y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kinibolo fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kinibolo fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. An filɛbaw ani an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye araba ye février kalo tile 11 san 2026 fala ye bi sɔgɔma an bɛna taa Gawokaw fɛ yen Gawo baara mun sigira sen kan ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma an n'an da don o la Kayikaw fana fɛ yen sunkalo ɲɛkɔrɔla in na fana dɛmɛ bɛ ka kɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛma ale fana bɛ taama n'a ye kunungo ani Kayi gouverneur ye ɲɔgɔn ye fala ye min ye jamanakuntigi ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la diɲɛ lasigiden minnu bɛ an fɛ yan a y'olu bisimila min bɔra o kɔnɔ an na o da o tulo kan Kayikaw fɛ yen zone 2 minɛna min ye baara in kɛra Kayi premier arrondissement maaw fɛ an na an da don o fana na AES banki min ye Burukinabew ka bayala ye Serge ale taara ka kɛ o ɲɛmaa ye nin waati in na fana min ye AES kɔnɔna na wulikajɔ min bɛ senna Niger ale ni Burukina an na an da don o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ sifin balontan dɔ fana kɛra Kayikaw fɛ yen an na jira o fana sɛnɛ ka bi sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila
kitakaw falay k'u fana fɔ k'u waleɲuman dɔn sabula an bɛna don kita bi sudɛri belebeleba dɔ bɛ yen falay ko bulo ala ale ka kalifa minɛ a la kita fana ye laada dugu ye kita ye duguba ye kita ye kuma dugu ye n'ala sɔnna a ma ɲɛnajɛ dɔ bolodalen don yen Keba Jalo ale sera kitakaw fɛ yen maire n'o ye Sidibe Paulo a n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ban an na o fana da aw tulo kan nin kɛnɛ in kɔnɔna na a y'a aw bisimila jani sanfɛ yaasa a bɛ se ka kibaruyaw olu sɔrɔ cogo min na. Bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jani ale sugandili la don o don ka se ka kibaruyaw sɔrɔ falay Usmanu Sumano Bamako jelikuntigi kɔrɔ don ala ka hinɛ a la ale de ko namara fa n'a ba k'o ye jitɔya ni nata ye jitɔya ni nata falay o bɛ taa n'an ye sɔgɔmada in na diɲɛ bankun kan bɔlɔlɔ sanfɛ mun bɛ yen bi kuma jumɛn bɛ maaw da falay cɛ kelen tɔgɔ a kɛlen don ka jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɔ bi Jeffrey Einstein ale ka kumaw a ka laseliw a ye baara minnu kɛ falay diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka nin de kuma fɔ bi ko in yɛrɛ nana cogo di min ye Epstein ye lamɛrikɛnw ka nafolotigiba do falay a sigiyɔrɔ kun bɛnnen don New York ma ala y'a ka kalifa minɛ ala k'a to kaso la dɔw yɛrɛ ko k'a ye birifini de kɛ k'a yɛrɛ fa nin miliyardɛri in falay ale tun bɛ diɲɛ magobatigiw arabu sengolaw jamanakuntigiw maa bɛ yen ko miliyari 2 miliyari 20 miliyari 40 b'i bolo falay a bɛɛ delila ka surafana dun nin cɛ in fɛ yen a bɛɛ delila ka tile nin cɛ in fɛ yen wa a bɛɛ lajɛlen alambaw ka hakɛ to damu yɔrɔw tun b'a bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya gun kɛrɛnkɛrɛnnenw a y'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan falay ni magobatigi ninnu ni diɲɛ miliyardɛri ninnu u bɛɛ lajɛlen kamalen tun bɛ baara kɛ n'u ka musakaw ye o sen fɛ bɔlɔlɔ sira fɛ kibaruya minnu bɛ yen ni u y'olu d'a ma u n'u ye ja minnu d'a ma a n'u ye baara minnu kɛ a n'u ye damuta yɔrɔ minnu sigi sen kan falay ni ja fo min ye ka taa se kibaruya 600,000 ma o de bɛ kamalen in bolo amerikɛnw fɛ yen waati dɔ la maa kofɔlen n'o ye Epstein ye ale yɛrɛ tun minɛna falay ka sabuya kɛ ja ninnu san 2008 san a kun kɔnna k'a dɔw poyi amerikɛnw ka kiiri tigilamaw wulila k'a minɛ u y'a bila kaso la sabula olu fɛ yen musakatigi waribatigi min ye nafolobatigi ye o ka ko ni ko tɔw tɛ kɛ kelen ye kunnafonidilaw tun wulila a waati sengolaw ale ni maa minnu bɛ yen ni olu ye bɔlɔlɔ sanfɛla lakɔlɔsibaw ye olu bɛɛ lajɛlen kungo sa ko ka nin ko in da lɛfɛ ka bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama amerikɛnw fɛ yen falay kibaruya bɛ kibaruya la olu tɛ se ka bɔ ten u b'a fɔ a ma nanzarakan na ko k'a déclassifier o kɔrɔ k'a wara k'a gundo bɔ a kan k'a bila bɛɛ lajɛlen ka bolo kan kun fɔlɔ min kɛra falay o kɛra balawu ye dɛ Bill Clinton tɛ Bill Clinton ye Donald Trump tɛ Donald Trump ye maaba tɛ États-Unis min ni cɛ in ma baara kɛ o y'a sɔrɔ falay a furumuso a kun y'o de ta damusow ni lafiyasow diɲɛ magobatigiw diɲɛ miliyardɛriw i hakili tɛ maa la a bɛɛ lajɛlen muso in fana kun ye nila hinɛ yɔrɔ in dilan kosɛbɛ k'o kɛ gun dɔw kan i bɛ ti maa mago ɲɛ falay o ma tɛmɛ ka bɔ yen fana min ye baarako ta nasira ni nafoloko ta nasira ye i n'a cɛ bɛ o ɲɛnabɔ cɛ in de ka nin fɛn in dɛ falay o de walankatalen filɛ nin ye ka bɔ ni mɔgɔw ka gundow ye maa minnu taara ye magobatigi minnu ye baara kɛ ye maa minnu ye diɲɛ girin minnu ye nafolo sɔrɔ dɔw yɛrɛ jaru ka masakɛya kɔ ye o jaw bɛɛ lajɛlen bɛ a la ameriki jamanakuntigi ka dɔgɔ a miliyardɛri ka dɔgɔ a farikolo ɲɛnajɛla ka dɔgɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ maa bɛ yen ko se bɛ o ye k'a bolo b'a kɔ sɔrɔ falay bɛɛ ni nin cɛ in jɛra gundo dun bɔlen do filɛ nin cɛ tɛ yen dɛ amerikɛnw yɛrɛ ka sira fɛ falay a yera k'a fɔ ko in ko k'a to kiiri tigilamaw bolo
Kiri ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka bɔli daminɛ min kɛ kun fɔlɔ ni kun filanan bɔlen kɔfɛ a fɔra k'u ye $3 a n'a kunkan fɛtinɛ tilancɛ kibaruya k'u y'o warakata ka bɔ fala ye o fɔlen dugu cira o fali yɛrɛ sange jukɔrɔ dɛ i hakili ti maa la fala ye olu ka jogojuguyaw olu ka kuntanko u ka manamanako min ye ko damantaw ni waliya minnu maaw t'u dɔnn'u ye u taara y'o la wa fala ye a ko in filɛ nin ye senna nin ye ko daminɛ de ye sabula hali magangaw tɔgɔ b'a la alikabako kuma bɛ a la fɛn wɛrɛw b'a la minnu ka bon hakili ma kosɛbɛ an tɛna an da don la bonya ni karama ka ɲɛsin an ka lamɛnbaaw ma o kama an tɛ don olu kɔnɔna fala ye nka nin min filɛ nin ye gundo min bɔrɔtɔtɔ filɛ nin ye k'a kan ka kɛ kangarida ye an bɛɛ ma an bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ su ni tile an bɛ kibaru minnu ci an bɛ sɛbɛn minnu fɔ an b'a fɔ k'an y'a effacer min t'a don o bɛ ka mun kɛnɛ e b'o dɔn wa fala ye ja hali ni ye telefɔni ɲɛsin ma i ma foto ta k'a fɔ k'i bɛna foto ta i foto taara bi bɔlɔlɔ sira mun fɛ ni nin baara in fanba kɛra kosɛbɛ a b'a fɔ ma ko X n'a tɔgɔ kɔrɔ ye TikTok ye Twitter ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen bɔlɔlɔ sira filanan min bɛ yen n'u ye baara k'o kan kosɛbɛ n'u ye jateminɛliw kɛ k'a fɔ ko o ko fɛnna la kosɛbɛ o ye Telegram ye Telegram kɔfɛ Facebook ale de bɛna na i jɔ ka tila ka TikTok k'o fara o kan bi ko nin bɔlɔlɔ sira ninnu fɛ min ye nin waleya nin ye nin kibaruya ninnu ye olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don a la maa lakɔlɔsilaw ani maa minnu sɔminen don n'olu dɔw bɛ olu ye diɲɛ magobatigiw ye fala ye u y'a da turu la k'a da jaba la k'a kɛra n dɔgɔlen fala ye koyi a yɛrɛkɛlen de don wa a ye bɛɛ minɛ i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ cogo si la a dun bɛ Amerikɛnw de bolo bi nin fana na maaw bɛ ka ɲininkali kɛ munna nin gundo ninnu munna nin waleya ninnu munna nin ko ninnu olu bɛ Amerikɛnw sɔrɔ fala ye ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ dollar diɲɛ sanni diɲɛ feereli diɲɛ magobafɛnw diɲɛ wariw diɲɛ sanu diɲɛ fɛnw bɛɛ lajɛlen fala ye a sɛbɛnnen don dollar de la o la n'i bɛ Amerikɛnw b'i bolo n'o bɛ se ka nin baara k'i ye i ka wari falenni i ka wari yɛlɛmali a bɛ nɔgɔya i bolo a bɛ komi ne yɛrɛ bɛ Ameriki ale bɛ sɔrɔ baara k'i ye tɔnɔkan tɔnɔ a b'o tila nka e kɔni bɛ kɛ komi sa ne bɛ wari bɔ i pɔsi de kɔnɔ ka sanni kɛ Amerikikaw fɛ yen kamalen a ma maaw gosi dɛ fala ye nka gundola ko min bɛ yen a ma maa namara fana nka gundola ko min bɛ yen dogo min bɛ yen nin ko bɛ kɛrɛfɛ n'o y'a maɲɔgɔnlanw ye o poyili de bɛ ka kɛ degun ye bi ko mun nana ni nin ye fana fala Amerikɛnw yɛrɛ ka politiki kɛlɛ b'a a la sabula nin waati in na novembre kalo nata in Ameriki fanga bɛ se a tilancɛ la sabula olu fɛ n'i ye fanga ta san 4 bɛ d'i ma nka n'i ye san 2 kɛ min ye kɔnkɛrɛ ale ni u ka chambre ye olu sénateurs olu kalata bɛ kɛ olu ye tuguni k'olu la kurakuraya o senfɛ fala ye i kɛlen ka kalata kɛ ka seba min sɔrɔ a bɛ layɛ n'o y'a sɔrɔ o se bɛ se ka to i bolo i ka se ka baara kɛ ko hukumu kɔnɔna na bi démocrates ni républicains karilen don ɲɔgɔn na nin de bɛna kɛ ka lagosili kɛ ka se ka kɛ ka baara kɛ nka a kɔlɔlɔ ye mun ye diɲɛ maaba caman bɛ fala ye u bɛna lebu diɲɛ maaba caman bɛ yen u bɛna degun sɔrɔ nka ko anw farafin jamanaw a ka gɛlɛn anw ka maloya kɛ o ka sɔrɔ cogo ye n'o tɛ fɛn fɛn bɛ nin kɔnɔna na ni miliyari tɛ si kun i tɛ se ka miliyari 1 dun tile kɔnɔ ka baara kɛ n'o ye fala ye i tɛ se ka don nin ko in na nin de bɛ bi bɔlɔlɔ sanfɛla la nin de kuma bɛ fan bɛɛ fɛ jɔnni tɔgɔ b'a la ni anw bɛ k'a ɲini fala ye ka taa min ye sɔrɔ ta sira fɛ walima n'anw bɛ k'a ɲini ka taga k'a dɔn k'a fɔ maa jumɛn b'a la maa jumɛn b'a ko kɔnɔna na n'anw bɛ k'o de ɲini diɲɛ kɔnɔna na bi mɔgɔw bɛ k'u ka musakaw de ɲini an ka jamanadenw ye wari joli don nin na an ka wuraw ye wari joli don nin na an ka min ye Qatar masakɛbaw an ka diɲɛ marabaw mun don nin na nin ko in senfɛ wariw tun bɛ falen cogo di n'o tun bɛ jate cogo di olu diɲɛ mɔgɔw hawutalen don o de la bi sabula wari darawuli min bɛ ko in na fana o de barika ka bon nka ko farafinna yan fan fɛ fala ye maaw bɛ ka mun layɛ dɔrɔn jɔnni ye réseaux sociaux ninnu sanfɛ ko bɛɛ lajɛlen tɛ bɛn ye ko bɛɛ lajɛlen kɛyɔrɔ tɛ yen ye wa an k'a dɔn k'a fɔ bi bɛ sinikɛnɛ bɛ nin kamalen filɛ fala ye a ko maloya bawo ka jugu ale minɛlen ale ye a yɛrɛ fa k'a to kaso la a muso bɛ kaso la bi
n'i tɛ yen don min na Fala ye nin ka fɔ i denw ma ka fɔ i mɔdenw ma ka nin ko ninnu labɔ a maloya barika ka bon nin y'an ka sɔgɔmada in na kado ye ka di min ye an bɛɛ lajɛlen ma an ka hakili to an yɛrɛ la bɔlɔlɔ sanfɛla baaraw la. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ fɔ a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Fala ye min ye Jean-Élisée Daw wolomasiri tabaw ka dagatigi dan kan a bɛ Kayikaw fɛ yen. Kunun ko ani Kayi gouverneur ye ɲɔgɔn ye. A y'a yira Kayi gouverneur la k'a fɔ a nana fo ka waleɲuman dɔn min ye général Musa Sumare ye. Ale ka laseliw senfɛ kunun ko télévision na a ko min ye Jean-Élisée a ye jigisigi kumaw f'u ye ko baaraw bɛ sen na tile 2 in na min ye Kayikaw ye u yɛrɛ n'a nɔ ye. Ale yɛrɛ bɛ t'u kɛrɛfɛ nin waati in na baara minnu bolodalen don olu bɛ se cogo min na ka lafaamuya. Min ye gouverneur ye a kɔni ye laseli kɛ ka hakilisigi fɔ maaw ɲɛna k'a yira sa k'a fɔ ko baara kɔni Kayi n'a marabolo la wolomasiri tabaw ko u ye a ko olu daminɛ. Bankasikaw fɛ yen dugudenw y'a yira k'a fɔ ko olu deginnen don waati laban in na n'o y'a sɔrɔ basigi ni lafiya kun nana Bankasi kɔnɔna na tile 2 in na u y'a yira sa k'a fɔ ko bingali 2 kɔni kɛra dɔgɔkun kɔnɔna na bingali minnu n'o kɛra kolonbalaw ka kobolonlandugukaw olu fɛ yen ale ni Ti u y'a yira sa olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Sege marabolo kɔnɔna na kibaruya jɔnjɔn kɔni ma sɔrɔ maa min nin tora a ko la fɔlɔ nin waati in na nka min ye dugudenw kɔni u y'a yira sa ko bingali kɔni kɛra kari tɛmɛnen dugu min bɛ yen sa n'o ye Kurunbende ye ale bɛ Bankasi marabolo kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko moto 2 kɔni taara u taara ni baganw fana ye nka maa ni ma to waleya in senfɛ ka kɛ ni kibaruya sɔrɔlenw ye a waati nɔgɔnin nɔfɛ. N'an bɔra ye Fala ye an bɛ taa Kayikaw fɛ yen. Kayi premier arrondissement n'o polisi commissaire ye Dawuda Sise ale ye nin kalo tile 4 siganama 2 minɛ olu kɔni ye dɔrɔgu feerelaw ye min y'a ka brigade de recherche maaw sa u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin maa min ma olu bugunatigɛ SB ale ye san 28 ye Kate o ye san 30 ye k'i min bɛ yen n'u b'a fɔ ma Kayikaw fɛ ko Bɛnkunda u minɛna o kɔnɔna Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔna na nin waati laban in na sa a kun yira k'a fɔ ko min ye wulikajɔ kun barika bonyanen don kosɛbɛ dɔrɔgu feerelaw ale ni dɔrɔgu
jagolaw olu ka ɲɛsin olu ma sɛgɛsɛgɛli senfɛ sa u taara min ye dɔrɔgu yɛrɛ bɔyɔrɔ 21 ale ni u b'a fɔ ma ko sa u ka resi n'o ye dɔrɔgu ju kanabisi ju u ye o fana 7 sɔrɔ u bolo minan b'u bolo n'o ye masini ye ale yɛrɛ bɛ dɔrɔgu dilan kanabisi dilan kosɛbɛ min ye masini a électronique lama don sefa wari fana min ye 160 o ka 10,000 cɛ o yera u bolo moto 2 téléphone portable min ye power bank ye nin bɛɛ lajɛlen yera maa ninnu bolo o kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen bilara sa ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen olu ka sɛgɛsɛgɛli tɔ laguwa ka kɛ ni polisilakaw ka wulikajɔ ni u ka sɛgɛsɛgɛli ye polisi directeur ba n'o ye contrôleur général de police Su Kone ale ka laɲini de ye nin ye ani u ka ministre ko ka polisi minnu ye nin baara kɛ sa Tapa Uri Demba Jalo n'a ka maaw fala ye ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la kayikaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na fonction publique fala ye ko min ye baara cari ani baara bila k'a cayara ministre Fasun ale ye bataki kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye hakililajigi a b'o kɛ grève a kɛ hukumu min kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ jamana sariya ye grève ko kɛ cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ o la sɛbɛn in kɔni cira maa minnu ma sa o ye Yakuba Katile ni ale INTM secrétaire général ye ale min ka baarakɛlaw ka ca ni Mali baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye filanan n'o ye CSM ɲɛmaaba ye Amion Gino u ye bataki in ci ale fana ma ka taa se CDT ma min ye Alimudu olu bɛɛ lajɛlen fala ye baarakɛlaw k'a ɲininen n'u fɛ sa maa maa ni bɛ taa grève la hakɛ minnu fɔlen don an ka jamana kɔnɔ baara sigicogo ɲuman na an ka jamana kɔnɔna na sa k'u ka olu bato dɔw bɛ yen olu mana grève daminɛ a ti ban u b'u to a la k'a fɔ ko grève k'an y'a bɔ tile 2 tile 3 la ka kɛ dandɔnbali ye n'o ye grève illimité ye o fɛɛrɛw ka se ka sigi sen kan maa caman yɛrɛ bolo bi nin kan ka kɛ sababu ye min ye INTM ye ale bɛ ka baara min sigi bi ka ɲɛfɔli k'a ka maaw ye fala ye grève ko kuma a n'a kɛcogo ko ka o fana don a la baarakɛla tɔw fana n'o ye CSM ni a tɔw ye fala ye k'u bɛɛ lajɛlen kan ka faamuyali kɛ nin ko in na minisiri a ka bataki in kɔnɔna ka ja kosɛbɛ fala ye sariyakisɛw caman a y'o waranda kɔnɔ Fasun don a kalannen don dɛ kelen a kalannen don n'Ala sɔnna a ma min ye nin kibaruya in ye an na tila ka segin ale ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ISC banki n'o ye BCD ISC ye fala ye professeur Balbije Serge Auguste Bayala ka bɔ Burukinakaw fɛ yen ko ale kɛra banki a ɲɛmaaba ye maa min sugandilen filɛ nin ye a dɔnnen don an fanfɛ bolow fɛ yan wariko ta nasira la baarakɛko ta nasira la ka wari k'a dɔn k'a dɔn kari professeur Bayala a y'o baara kɛ diɲɛ seleke naani yɛrɛ ka fɛn caman bɛ yen olu bɛ kalifa a la u b'a fɔ masa ko PhD n'o ye doctorat ye o bɛ a bolo musaka kɔni k'a ɲini k'a dɔnkala dɔ diɲɛ seleke naani bankun kan a y'o baara kɛ san 20 ani kɔ dɔnniyaw olu sɔrɔlen kɔfɛ ka na kalanbolow fana sigi ka se ka maaw yiriwa bɛɛ lajɛlen ko min ye professeur Bayala sugandilen fala ye ko b'a yira sa k'a fɔ ko dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli baara kɛcogo ɲuman ani ka baarakɛlaw bila u ka hakɛ kɔnɔ ko o kɔni ɲini dɔ don maa kofɔlen in a ye baara kɛ BCEAO ninnu na fala ye wari cakɛda caman bɛ yen a n'olu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ko n'a ka timinandiya yɛrɛ kama fala ye ko dɔw bɛ yen a tɛ sɔn olu ma min kɛ e k'olu a ma b'u la n'a ko min o don dɛ professeur Bayala k'a sigiyɔrɔ bɛna bɛn Bamako ma sabula min ye banki ISC ye ale bɛna na o baara kɛ k'a to Bamako kɔnɔna na yan Sevare Gao sira fala ye ko maa caman famana ma mobili fɛ dɛ sira in n'ale route siraba 16nan y'an ka jamana kɔnɔ bi bi na a jɔyɔrɔ kun ka bon kosɛbɛ Mali k'a fɔ min ye Gao ale ni Bamako bilali la ɲɔgɔn na ka tɛmɛ Moti fɛ ale ni Douanza bi bi na ko sira in kɔni a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛni min ye sira yɛrɛ tɛ yen tuguni gidɔrɔn kɔni banna pewu maaw kɔni bɛ kɛrɛdafɛlaw de minɛ sisan k'u nɔnɔn bɔ ka taa se Gao kɔnɔna na o bɛɛ n'a ta fana min ye bingalikɛlaw bɛ yen bamaciwale kɛbaw bɛ yen nka sa a yira k'a fɔ ko sira in a musaka dira siɲɛ caman ko k'a baara kɛ nka min ye basigibaliya kama a ma se ka kɛ lesɔri maaw ko dun ye wulikajɔ kan ka kɛ sabula nin siraba in nafa kama gouvernement man ka a to tan cogo la sebarekaw fɛ yen n'o ye Mali wolomasiri tabaw ka kan 6nan ye Mali jamana kɔnɔna na fala ye kunungo février kalo tile 9 kuna siningo février kalo tile 9 ntɛnɛn olu ye birikiden fɔlɔ da sa min ye sɔrɔdasi minnu bɛ tɛmɛ Sevare fɛ olu ka jiginiso kura Sevare kan yɛrɛ ale tɔgɔ de ye ko kan Amadu Bokar Bari n'u b'a wele ko Balobo a bɛ Sevarekaw fɛ yen Moti marabolo kɔnɔna na sigiyɔrɔ 6nan don colonel min bɛ secteur 4nan kunna n'o ye colonel Abdulaye Kulubali ye
ka taa fara min ye centre min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye EPIAS ye sa n'o bɛ camancɛ dugu bɛɛ lajɛlen ko ɲɛnabɔ o ɲɛma n'o ye colonel major Yakuba Sanogo ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan birigiden fɔlɔ in mana da baaraw bɛna na daminɛ min ye nin baara in ye sa n'a banna pewu fala ye sɔrɔdasi minnu bɛ tɛmɛ Seware fɛ yan'u ka taa Tumutu ni yɔrɔ wɛrɛw la ale ni Gawo kɔnɔna na so 12 o bɛna na k'a kɔnɔ min ye maabaw fana ka so 3 bɛ k'a kɔnɔ ɲɛgɛnw bɛ k'a la ani dumunikɛyɔrɔw ka se ka yɔrɔ fana fɛrɛ kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛna na jɔ kan belebeleba in ale kɔnɔna na min ye sɔrɔdasiw tɛmɛtɔ n'u segintɔ olu ka kunbɛnli baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na lafiya ale kɔnɔna na minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye maa 50 ale ye jɔnjɔn di olu ma ɲinan san hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka gun kan maa minnu bɛ yen sa n'olu ye jɔnjɔn in sɔrɔ a yɛrɛ sa ka fɔ ko kɔni k'a bɛ daminɛ chevalier de l'ordre national la o ye maa 31 ye min ye mérite national o ye 19 ye ka taa se u ka sous-officiers minnu b'a la olu ye médaille minnu sɔrɔ sa médaille chevalier de l'ordre national o ye 19 ye min ye mérite national ye o 31 waraba wulilen k'i jɔ Sadio ka kuma kɔnɔna na a ko sa ko a bɛ foli tanu kɛ ka ɲɛsin maa ma maa minnu filɛ nin ka nin jɔnjɔn in sɔrɔ ko nin kɔrɔ ka dɔ fara timinandiya ka don o don su ni tile ka wulikajɔ k'o kɛ danaya min dar'u kan u ka baara kɔnɔna na u ka tila ka dɔ fana far'u kan min ye général Sagafuru Gueye ye a ko médaille kɔrɔ de ye fala ye k'i bɛ se min na k'i ka dɔ far'o kan i k'i cɛsiri i k'i timinandiya jamana y'i lakodɔn maaw cɛla wa i k'i jija fana i ka dɔ fara o kan min ye baara in bɛɛ lajɛlen a kɛra kunungo Sadio ale ka minisiriso ale kɔnɔna na maa minnu ye jɔnjɔn in fana sɔrɔ olu fana tɔgɔ la sa min ye Amadu Samake ale ye foli tantigɛ ka ɲɛsin ɲɛmaw ma o kɛlen ka nin jɔnjɔn olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ fala an b'a fɔ tare tare min ye Mamadu Awa Gasama ye a y'a yɛrɛ sɔrɔ kunungo min ye jamana avocat min bɛ yen n'o ye maître Mamadu Ismaël Konate ale ye laseli kɛ kunun bɔlɔlɔ sira fɛ a y'an yɛrɛ wele ko min ye Mamadu Awa Gasama ye fala ye k'a bilara koyi ko wa k'a denw bɛ ka taa nɔfɛ an y'o fasiri yɔrɔ min fala ye an ka telefɔni kɛra k'a ti jɔ an y'a fa maître a ko Gasama ye kanabila sɔrɔ kalo 7 ani tile 7 kaso kɔfɛ min ye kɔdiwarikaw ka kaso min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Maka n'o ye tribunal kasobo correctionnel k'a tun b'o la ko waati min yɛrɛ la sa olu ni Gasama yɛrɛ tun bɛ k'u labɛn yaasa k'a fɔ k'u bɛna na weleli kɛ ka kɛ n'a ka kiiri ye kiiri min na n'a fɔra sa ko san 3 a k'o kaso kɛ san 3 sen ka na su kɔdiwarikaw fɛ 5 millions a k'o sara fala ye k'u tilalen kɔ o kuma na dɔrɔn avocat dɔ bɛ yen o ye maître wele k'a fɔ a ɲɛna koyi u b'a fɔ ɲɔgɔn ma ko confrère a ko confrère journal légal officiel bɔra koyi peresa Ado a ye grâce k'i ka cɛ ye a ko han ko a ci ma maître ye sɛbɛn sɔrɔ yɔrɔ min n'o ye Mamadu Konate a ye a cari ka sin ka bɛɛ lajɛlen wele ka kibaruya da maaw tulo kan nɛgɛ kanɲɛ 18 masuruna waati fala ye o y'a sɔrɔ Gasama n'a denw ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛɛrɛ in Alassane ka grâce dilen don n'o ye yafama ye sabula n'i ma kiiri yafa tɛ se ka k'i ma n'i kiirila a fɔ k'an y'a far'i ma jamanakuntigi kelen pe de fana bɛ se k'o kɛ bɛɛ caman kun sigilen don nin ye maliyɛn caman ye nin de fɔ k'olu ma da la fiyewu ko Alassane bɛ Gasama mara ye parce que a t'a mara kun na nka min ye sariya ye fala ye f'ale k'a ka baara de kɛ n'i t'a fɛ ka sariyatigɛlaw jɔ u yɛrɛ la i b'u to k'u ka baara kɛ n'u ka baara kɛ ni faamaw bɛ se ka mun kɛ u bɛ se k'o kɛ olu yɛrɛ ka maa 49 ma kɛ ta ten yan ne kiiri kɛlen kɔfɛ yafama ma k'u ye u bilara ka t'u ka so donc bi Alassane a ye nin min kɛ nin ye a ye maa caman ta to a kɔnɔ fala ye nka an b'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini kira fɛ ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ anw ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw ɲɛmaaw politiki ko siraw fɛ fala ye olu ka jamanadenw ka hakɛ ɲinini olu bɛ se ka kɛ miiriyaw tɛ kɛ kelen nka jamanadenw olu tɛ se ka ɲɔgɔn bila fo ka diɲɛ wuli kuma tɛ Mali ni Côte d'Ivoire a kuma ka ca kosɛbɛ fala ye an taalan de ye ɲɔgɔn ye koyi u mago b'an ka sagatulaw la cogo min an fana bɛ cɛgɛ fɛ dɛ wali de e tɛ Côte d'Ivoirekaw b'e fɛ e tɛ cɛgɛ fɛ sisan fala ye ko maître Mamadu Ismaël Konate ko a dalen don a la k'a fɔ ko Gasama ko a n'a den 2 minnu tun b'a kɔrɔ k'u ye baara kɛ ka ɲɛ ale yɛrɛ maître Mamadu Ismaël Konate a ye a jɛɲɔgɔn dɔ wele
sabula ale de min ye Gassama ka avocat ye k'o ka ɲama koyi o ka taa nin ko papiye ko bɛ ɲɛnabɔ joona joona yaasa Gassama bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min sabula ale yɛrɛ sen bɛ kerekela fan wɛrɛ fɛ avocat don olu ka ko ka ca o la a ko Gassama kelen filɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ nin ye Fala ye ko min ye ni bɔra kaso la ko la kibaru ko ni bɛ kɛnɛma ko b'a don ko k'a fo ka n'a balimaw fo ka Côte d'Ivoire fana ɲɛmaaw fana fo sariya ko ale ye o baarakɛla de ye ale ye fɛɛrɛ min sigi ka se ka Gassama defa k'o de tun ye nin ye ko ka bɛɛ lajɛlen fo Maître Mamadou Ismaël Konate avocat do Bamako yan cogo min avocat do Paris o cogoya kelen fana na n'an bɔra yan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni baabu tɔ ye. dafara e passé daka kasira dinama Sunkalo e kungolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Samɛ n'o ye san 2026 samɛ baaraw bɛ senna halisa Kulubakaw fɛ kunungo février kalo tile ta jamanakuntigi lasigiden minnu b'an fɛ a y'olu bisimila maa min ye kuma ta olu tɔgɔ la sa o ye Anthony Chef Gromiko ye Igor ni ale ye Irisiw ka lasigiden ye a ye lasigiden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ye foli kɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn baara kɛcogo ɲumanw Mali ani malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin ka ɲɛmaaw ma min ye Gromiko ye a ko fana ko min ye bɛn ye kelenya cɛfɔ ni kanbɛn k'o kɛ sinsin kan ni ɲɔgɔn faamuya kan yaasa gɛlɛyaw bɛ se ka ban cogo min na k'o kan ka kɛ malidenw taalan ye sɔrɔko ta na sira fɛ adamadenya ko ta na sira fɛ bolodi ɲɔgɔnma ale ni baara kɛcogo ɲuman ko min ye salongo ye ko o cɛsiri baara kɛra Mali kɔnɔna na kosɛbɛ Gromiko y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali yɛrɛ kɛlen don k'i sinsin min kan n'o y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ye k'a yira sa ko f'a ka yɛlɛma don baara kɛcogo la k'o fana taabolo ka ɲi kosɛbɛ sɔrɔdasiw ale ni wolomasiri tabaw ni jamanadenw bɛ ka baara min kɛ bi k'o baara dogolen tɛ maa la min ye Lisilakaw ka lasigiden n'ale de lasigidenw bɛɛ lajɛlen ka maakɔrɔ ye a ko fana ko u b'u ka danaya n'u ka tilennenya n'u ka baarakɛ ɲuman n'u ka malidenw faamuyali ko ɲuman u ka taabolo kura la Fala ye k'u b'o o foli ta ka ɲɛsin u ma yaasa u ka laɲini ye min ye u bɛ se ka sabati cogo min na a ko min ye jamanadenw ye ɲɛmaaw kan'u yɔrɔ janya olu ka hakilinaw la fiyewu k'u sinsin bere kan ka kɛ o de ye u k'o de sigi sen kan fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ ka na n'o ye u k'o fana baara sigi sen kan a ko fana k'a bɛ ɲɛmaaw fo ɲinansan na u ko k'u bɛna politiki kuma daminɛ ka politikimaw olu lamɛn Fala ye k'o ye ko ɲɛnama ye ko lasigiden fɛn fɛn bɛ yan u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnna ka sa ko ka Mali fo k'a waleɲuman dɔn AES fana kɔnɔna na ko Asimi ye baara min kɛ ko o baaraw fana ɲɛna lakanako ta na sira fɛ fana a ye foli ta n'u ta ka ɲɛsin Asimi ma baaraba minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna na ko olu kɔni taara olu ŋunanfan fɛ sabula u y'a ye k'a fɔ ko min ye baara sigira sen kan ko hali kɔsa in na tajugu baara fana na sen fɛ gɛlɛya min taara ka di ko Mali wulila k'i jɔ k'i cɛsiri ka fɛɛrɛ sɔrɔ yaasa a ka jamanadenw bɛ se ka bila kulun kelen kɔnɔna na cogo min na jamana ɲɛmaaw ko k'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la baaraba minnu bɛ yen n'o ye jamanadenw ka hakɛw dafali ye min ye kalan ɲuman ye kɛnɛya ɲuman ni kiiri ɲuman ani yiriwali k'u kan k'o kɛ u taabolo ye san nataw kɔnɔna na maaninfinw bɛ se ka lafiya cogo min na Asimi ale ye u fo k'u waleɲuman dɔn k'a yirula sa k'a fɔ baara min bɛ senna Mali kɔnɔ bi Fala ye
a tɛ ka se ka dogo maa si la lasigiden minnu nana a b'u bɛɛ lajɛlen fo ka samɛ fɔ u ye ko ala ka san wɛrɛ yira an n'u bɛɛ lajɛlen na a ko mali ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri AES kun ka bi fala ye o ye lakanako ye o de la u jɛra sa k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka wolomasiri tabaw sigi a ko AES kɔnɔna fana na sɔrɔko bɛ yen min ye kibaruya jugu kɛlɛli bɛ yen AES yɛrɛ ka se ka wuli k'i jɔ ka fɛɛrɛw sigi sen ka bɛn ni kɛnɛya k'o sinsin a ko min ye kiiri ko ta nasira ye baara min bɛ ka kɛ bi o dogolen tɛ maa la kalanko min ye maanifin ka hakɛw dafaliko ye cɛsiri bɛ ka kɛ a la don o don maaw bɛ se ka lafiya cogo min a ko an ka jamana kɔnɔna yan bi baaraba min sigilen don sen kan o sinsinnen don jamana yɛrɛ bɛ se ka taabolo kura sɔrɔ cogo min o tɛ taa fiyewu kiiri ale kɔ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli min ye an ka mara baaraw kɛcogo ka se ka olu yɛlɛma danaya ka don jamanadenw ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ jamana baara la olu ni ɲɔgɔn cɛ ko nin bɛɛ lajɛlen kɛlen don sɛbɛn belebeleba min kɔnɔ sa o ye malikura ɲɛtaa sira ye ka bɛn san 2023 ma an ka jamana kɔnɔna na a n'a ɲɛbila sɛbɛn n'o o ye yiriwali ye min bɛ taa bɛn san 2024 ka taa se san 2033 ma a y'a yira fana k'a fɔ ko ɲinan san k'u y'o ta k'o kɛ kalan ale ni seko ni dɔnko san ye mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa an ka denmisɛnw taabolo min bɛ tabiya minnu b'an na an ka jamana yɛrɛ bɛ taabolo fɛn minnu kɛ olu bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛf'u ɲɛna ka kɛɲɛ ni an ka maanifinya yɛrɛ kɛcogo ye Asimi y'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a yir'u la kɛrɛnkɛrɛnnenya taabolo min bɛ mali bolo bi ani hakilinaba min bɛ mali bolo diɲɛ seleke naani yɛrɛ ka bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen ko mali b'o hukumu kɔnɔna na ka se ka jamanaw k'olu to u bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛ u ka lakanaw ka kɛ k'a sɔrɔ maa min sen don maa ka ko la bɛɛ lajɛlen k'i ka jamana baara kɛ i ka kuntilenna n'i ka baara kɛcogo olu ka se ka faamuya Goroniko kuma kuncɛla fala ye a ye Asimi fo ko kibaruya minnu dilen filɛ u ma nin ye min ye hakilinaba minnu dilen filɛ u ma nin ye san kɔnɔna na baara kan ka kɛ cogo min k'u b'u fo wa olu se ye fɛn fɛn ye bɛɛ cɛfɔ ni kamɛ ni yiriwali sira la mali kɔnɔ ko u n'o kɛ perezan fana ye foli kurakuraya u ye ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye ko n'ala n'a kira sɔnna a ma san wɛrɛ u ka jɛ ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnna ale sigi fala in n'an bɔra yan an bɛ taa kitakaw fɛ yen min ye kibaruya ye a bɔra ka bi kabini dɔgɔkun tɛmɛnen u ka dugu kɔnɔna kamalen dɔ bɛ ale bɛ menuisier baara de kɛ san 28 bɛɛ lajɛlen b'a wele ko bulo ale de kɔni tun bɛ ka nɛgɛ dɔ dilan sa min ye o baara in de senfɛ sa a ka baarakɛminɛn o de kɔni nana cili in kɛlen ani paranti min bɛ ɲɔgɔn fɛ k'o joginna nka ale yɛrɛ kɔni ma se ka bɔ waleya in senfɛ maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye n'o ye arajo sagabari directeur Usumani Keyita ale ye laseli k'a ɲɛ sa k'a jira k'a fɔ ko waleya in kɔni a digira kita bɛɛ lajɛlen na sabula bulo a ka baaraw mali kɔnɔ mali kɔ kan mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a lakodɔnnen don wa u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye fɛn mun yɛrɛ kɛra a bɛ fɔ ma ko bagɛti n'u b'o don ka o kɛ ka fɛn sudeli kɛ fala ye ko o de kɔni nana mana ka tila ka ale yɛrɛ minɛ k'a sɛri o la sa bulo ale kɔni kun furulen don den 2 b'a bolo min ye a ka janajaw olu kɛra kita bɛɛ lajɛlen bɔra ka taa o kɛnɛ kan kita min ye bulo ka janaja kɛrɛfɛ fala ye kita bɛ k'i labɛn sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kɛlɛba min kɛra ngumangokaw fɛ yen k'o kɛlɛ sawo ɲɛnamali baara min kɛ ɲinan ta e ko a tɛ daminɛ bi ya kalo tile 11 tɛ ka taa bila kalo tile 13 la Keba Jalo ale bɛ kita a ye maire ɲininka an ka jɛ ka o lamɛn programme kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen sɔgɔma kita gouverneur o ye ko ɲɛmɔgɔ ye Dawuda Mayiga o n'a ka délégation bɛ don kɛnɛ kɔnɔ ni ala ka diɲɛ ye n'an donna jin kɔnɔ an bɛ bisimilali kɛ ka da kan farajɛw nana jin bon kun ka 74 n'a ye jama bisimila o kun ka 74 an ka donso olu b'o ci n'o cira o kɛnɛ dayɛlɛnnen ka ca ala fɛ peut-être gouverneur bɛ se ka segin ou bien o bɛ to yan an ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnlen u ka to yan an ka jɛ ka a ko tɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que sarakabɔ de don jinin cira n'an ka mɔgɔba minnu ye ka na an ka kɔfilɛ olu ma ka saraka bɔ ye ni saraka bɔ banna a ka ca ala fɛ an ka ladala ko
an bɛna ko olu yira ɲɔgɔn na o ko ɲɛmɔgɔya talen bɛ ka di Makɔnɔ commune ma ɲina olu bɛna k'u ka kow yira n'o ye biriko ladalakow ye peut-être an ye denmisɛnnin ye fɛn caman bɛ biriko kɔnɔ an t'a ɲɛdɔn ni siraw nali siraw kan kow bɛ se ka walanwalan an ye an ka faamuyali sɔrɔ biriko kow la biriko donso bɛɛ sera kɛnɛ kɔnɔ biriko dugu tɛ yen min tɛ Gumango bi an b'a daminɛ su na depuis wula fɛ a daminɛna an bɛ si a la ni donsow ka ɲɛnajɛ ye fɔlɔ parce que olu de ye jin masakɛw ye olu ka mugu ci an'u ka sobiyɛnw o de y'a to cɛw dɔ fɛnɛ sara Gumango saraka min bɛ bɔ ala k'o kɛ nɛɛmaba ye an ka fure bɛɛ lajɛlen ma ka da kan résistance min don misalila Mali yɛrɛ jamana bɛ bolo min kan bi o résistance ɲɔgɔn na don ka da kan en 1881 le 11 février o kɛra kɛlɛkɛdon ye mais u négociera birikokaw ma sɔn birikokaw banni u y'a tɔ kɛ muguci ye gɔlɛ ani marifa u tɛ fɛn kelen ye mais dɔnniya dɔw tun b'u la o de la cɛw dɔw binna Gumango dugu kɔnɔ donc o kɛnɛ kɔnɔ an bɛ welewelekan da biriko bɛɛ ye minnu bɛ biriko kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan an k'an kɔfilɛ an ka so lajɛ an ka transition Dieu merci o ye résistance min kɛ a daminɛna Gumango parce que an tɛ don mɔgɔ ka jɔnya minan kɔnɔ k'a na sigi k'a na wuli an tɛ jɛ n'o ye. Ayiwa Gumangokaw baabu min bɛna taa sigi aw fɛ ala k'a ɲɛ saraka bɔ min bɛna kɛ ala ka saraka bɛɛ lajɛlen minɛ baara ala k'a kɛcogo ɲuman ɲɛ k'a sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la yɔrɔso min ye kalandenw ye mawukaw fɛ yen minnu bɛ kilasi 6nan ni kilasi 9nan na minɛnw dira olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalo tile 9 ntɛnɛn tɛmɛnen minɛn minnu don sakiw b'a la kayo b'a la biki b'a la kɛrɛnw ale ni minɛn ekɔliden minɛn wɛrɛw jɛkulu min sigilen don sa n'o ye tɔnjɛkulu ye n'o ye maaw yɛrɛ ka yiriwali tɔn ye olu de kɔni y'o di n'o ye adɛm maaw ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra u ka marabolo yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye kapu min bɛ kuurikaw fɛ yen dɔnbaw u ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin u ma u y'u hakili to denmisɛnw na cogo min na ta ko o diyar'u ye a bɛnna ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma kalanso ɲɛmaaw ye foli kɛ ba somaw fana ye foli kɛ ko denmisɛnnin minnu bɛ dɛfula ɲinan fala ye k'u k'u jija kosɛbɛ kucalakaw fɛ yen a kɛra baara ye filanin fila fala ye k'olu sɔnna kita nka kucalaw nana ye Bamakɔ yan denmisɛnnin ninnu juma tɛmɛnen u tun bɛ Kucala Sinzanakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka u tununiko kuma nana fɔ kalo tile 6 tile 7 tile 8 u nana ye Bamakɔ kibaruya in ale sɔrɔla maa minnu fɛ minisiriso min bɛ muso den ani denmisɛnninw ka ko kunna ani du olu de kɔni ye kibaruya kɛ ko sɛgɛsɛgɛli ni ɲinini de y'a to sa Kitakaw ka Kucalakaw olu ka komisariya min bɛ yen n'o ye 3nan ye olu ye wele de bila Bamakɔkaw ma yan fala ye ka se k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ sa ko min ye muso kɔni dɔ ye muso 2 sikanamuso 2 ko olu de kɔni ye baara in kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la studio tamani u ye a ɲɛfɔ olu maaw fana ɲɛna olu y'a yira sa k'a fɔ ko service minnu bɛ yen n'o ye wulikajɔkɛlaw ye olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sa ka to ka t'u bolo da min ye filanin in kan filanin ninnu yɛrɛ wolola novembre kalo tile 16 san 2025 wa ko u b'u ni na han fɛn m'u sɔrɔ Kayikaw fɛ yen Kabu ale kɔnɔna na n'o ye Kabu dugu kɔnɔna ye Jibondo Gajagakaw fɛ yen Kabu Gajaga Jibondo dira ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Soni commune kɔnɔna na
min ye nin jibondon kura ye sa maliden minnu sigilen no kɔ kan olu de ye nin baara kɛ olu ka minisiriso ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na tilew bɛɛ lajɛlen yɛrɛ dira sa janvier ni février kalo tile 5 maa minnu bɛ yen n'olu bɔra tunga la ka na olu ka so o kɔnɔna na baara in a y'a to sa dugudenw bɛɛ lajɛlen nana ka na foli ni tanuni kɛ maaw ye maa minnu sera ka nin di ji n y'a f'i ye cogo min fala ye ji nafa ka bon dɛ hukumu kɔnɔna na sa bi sɔgɔmada in na jalafarakaw fɛ yen yan'an ka taa Gawo an y'a ye k'a fɔ fana Gawo ye kalanso min bɛ yen n'o ye Tabangɔrikaw ye olu fana ye u ka kalandenw olu kɔni bɔra février kalo tile 8 tɛmɛnen a kɛra min ye attestation di ye ka ɲɛsin nin denmisɛnnin minnu ma minnu bɔra ka kalan kɛ sisan baara in bɛɛ lajɛlen ale kɛra gouverneur ka salle de conférence kɔnɔna na attestation n'o ye kalan ladɔn ni sɛbɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen dira baara min sera ka kɛ nin hukumu kɔnɔna na sa a bɛna kɛ ni denmisɛnnin ninnu fana ka kalan ale kuncɛli fana ye seko ni dɔnko o ɲɛnajɛ kɛra k'a ko bɛɛ lajɛlen kuncɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min jalafara commune kɔnɔna na fala ye bi an bɛ taa Tanbala n y'a f'i ye k'a fɔ ko min ye jalafara maire ye ni ale bɛ Sajola kɔnɔna na ale de y'a yira sa k'a fɔ a ka dugu commune ye dugu 39 ye dugu 39 in na u y'a ye k'a fɔ dugu 5 bɛ olu bɛ kulu sanfɛ olu ka jiko ka gɛlɛn kosɛbɛ fala ye o dili olu ma olu hukumu kɔnɔna na sa u ye jibondo ŋaniya siri ka 5 de sigi maire yɛrɛ ka dangan min bɛ yen n'o ye Seydou Sako ye ni o ye bilalen don nin baara in kunna k'a lakɔlɔsi o ye Doko Kante ye fala y'a yirala sa k'a fɔ ko jibondo in kɔni dayɛlɛla yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra nisɔndiya ni wasa ye sabula ninnu ma deli ka ji sanuman de sɔrɔ u bolo commune yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dugu minnu bɛ yen n'olu ma ji sanuman sɔrɔ fiyewu jalafara commune kɔnɔ maire ko olu de ye nin ye forage min filɛ nin n'a kan ka se ale ye mètre 135 ye Tanbalakaw olu ta ye o ye i b'a dɔn k'a fɔ ko dugu 5 in Tumbu b'a la Tanbala b'a la Jimini b'a la min ye Bilalikoto o fana b'a la ka taa se u ka dugu minnu fɛn fɛn n'olu bɛ kulu sanfɛla n'u ka jiko ka gɛlɛn u kɛlen ka baara in kɔni kɛ o de hukumu kɔnɔna na o la sa maire y'a yira k'a fɔ fala ye kununko yɛrɛ u ye minɛnw san plombier u y'ale bila ka taa sabula dingɛ sen banna ji bɛ yen ka ji don mɔgɔw ka sow kɔnɔna na sisan ka bɛn ni sunkalo in ye o baaraw de daminɛna kununko an bɛ dugawu kɛ sa nin ji min filɛ nin ye ni a bɛ ka taa sigi nin dugu ninnu na fala in y'a f'i ye cogo min na foyi tɛ kɛ ni ji tɛ an bɛ se k'an si kɛ kuran tigɛlen nka an tɛ se k'an si kɛ ni ji tɛ yen i bɛ ko ji i bɛ seli ji i bɛ baara kɛ ji i bɛ min ji tobili bɛ kɛ ji donc foyi tɛ yen adamadenya yɛrɛ tɛ se ka taa ji kɔ fiyewu maire ye nin hakilina min sɔrɔ n'o ye Seydou Sako ye dugudenw kɔni ko a bɛr'u ma a diyar'u ye wa sunkalo min fana filɛ nin fana n'u bɛna na nin baara fara a kan ayiwa a ka dugulamaw tɛ nin ye yɔrɔ maninka mana content ka ban kɔni f'a k'a ka nisɔndiya de yira nin ye musow bɔlen sa ka Seydou k'ale fo k'a waleɲuman dɔn a ka baara kɛlen na sabula olu tun ma ji sɔrɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sa kɔlɔnnaji o kɛrɛfɛ sa pɔnpokɔlɔn ji o fana bɛna kɛ ka tila ka taa n'a ye bɛɛ lajɛlen ka so n'an bɔra jalafara commune kɔnɔ fala ye an b'an kunda min ye jamana kɔkanna kan nka an bɛ taa fan fɛ fɔlɔ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye an bɛ taa Laginɛ Abubakar Sidiki Jakite n'u b'a wele ko Tumba nin kalo in tile 10 n'o ye kununko ye u ye ale bɔ Konakiri kasobonba kɔnɔna na ka taa n'a ye Kɔyakaw fɛ yen waleya in u ka procureur ka laseli la fala ye a ye sɛbɛn min kɛ k'o dilan n'o y'a ka communiqué ye a ko sa k'u kun wulila ka taa sigasɛgɛnnaw kɛ
min ye kasobonba kɔnɔna na ka taa lajɛ a ko bɛ cogo di darawulili senfɛ sa ko min ye maa minnu bɛ yen ni olu ye nin sɛgɛsɛgɛli kɛ u taara sɔrɔ bololaminɛn dɔw bɛ yen n'o ye telefɔni portable ye dɔw fana bɛ yen dɔrɔgu o taara ye olu bolo min ye muruw ye olu taara ye olu bolo ani besew nin bɛɛ lajɛlen minɛlen kɔfɛ sa procureur y'a yira sa k'a fɔ ko min ye tunba ye ko a kɔni ye ban bolo de da ka ɲɛsin nin baarakɛla ninnu ma kasobon kɔnɔ min ye kasobon kɔnɔ ye k'a kuma cayara jatigɛ barika bonyana sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu bɛ kasobon la kɔlɔsili kɛ sa olu ye ɲɛmaw ka olu ladɔnniya tunba ka waleya in na o la sa u y'a yira k'a fɔ ko n'o don u ka tunba bɔ yen pewu ka taa n'a ye koya o bɛ Konakiri yɛrɛ donda la kasobon dɔ bɛ yen ko ka taa tunba kɔni ka taa bila yen nin waati in na yan'a n'a hakiliw olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Laginɛkaw fɛ yen procureur ale de ye nin bataki bɔ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Falaye an bɔra k'a kuma fɔ sisan min ye Mamadu Awa Gasama ye juillet kalo tile 2 ale kɔni kun minɛna sa k'a bila kasobon na ko sabula k'a kun ye kuma fɔ nka kunungo Côte d'Ivoire président o ye yafa dayɛlɛ a ye an yɛrɛ ye kibaruyaw sɔrɔ sa k'a fɔ ko a bɛ ka na dɛ Mamadu Awa Gasama a n'a denw k'u bɛ ka segin ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o tɛna n'a ye yan fɔlɔ yan'u ka taa n'a ye Paris parce que denkɛ in ka Paris ko kuma cayara kunungo dɛ Falaye ko ka taa a ka santé wa mun de u kana n'a ye yan fɔlɔ an yɛrɛ ka santé a fasara dɛ Falaye a ye farikolo kaso man ɲi nin y'a n'a denkɛ ye a bɛ n'ale Bamakɔ yan fɔlɔ n'Ala sɔnna a ma min mana bɔ a tɔ la an na o da aw tulo kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min na min y'a ka avocat ye maître Mamadu Ismail ale ye bataki in sɛbɛn Twitter kan kunungo gɛlɛya n'a ta bɛ Falaye Mali la ko wulikajɔ ni cɛsiri bɛ ka kɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔ ka se k'olu dɛmɛ o kalo yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ wulikajɔ bɛ ka sigi sen kan yaasa minisiriso min bɛ kɛnɛya kunna ani yiriwali ani adamadenw tɔbɔtɔli n'o ye colonel major Asaba Jalo ye ko ale bɛ se cogo min na ka se ka nin maa kofɔlen ninnu k'olu ka baaraw sigi sen kelen kan n'a ka jɛkulu kɔnɔna na k'o baara olu bɛ sen na UEMOA ale ka lajɛ senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen in kɔnɔna na k'a ye ɲangini ta ka ɲɛsin jamana 3 ma banki 3 ma jamana dɔw kɔnɔna na Côte d'Ivoire b'o la Niger ani Togo k'u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka banki dɔw bɛ Falaye warima yɛlɛma bɛ kɛ yen min ye bingalikɛlaw ni bamanciwalekɛlaw ye ko olu kɔkɔrɔma donni ko wariw fana bɛ kɛ u fɛ yen école de médecine kɔnɔna na Sénégalikaw fɛ yen denmisɛn dɔ kɔni ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ dɔ kɛra yen ntɛnɛn tɛmɛnen fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in barika bonyana kosɛbɛ sɔrɔdasiw kɔni donna ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ gaz lacrymogène ye écoleden kelen ni ale bɛ kɛnɛya kalanso baara kɔnɔna na université kɔnɔna na Falaye ko ale ka kalifa kɔni minɛ a la ka kɛ ni a ka jogi ni o min kun y'a sɔrɔ an ye kibaruya in fɔ n'o ye Tunba ta ye o ye Laginɛkaw olu fɛ Angola jamanakuntigi ale y'a yira sa k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani ka tɔn min bɛ yen k'u ka wuli ka jɔ kɛ sabula nin waati in na min ye kɛlɛban ye o ka se ka don RDC kɔnɔna na ko n'o tɛ ko su ni tile bamanciwalekɛbaa minnu bɛ yen n'o ye M23 maaw ye k'u bɛ ka yɔrɔw kari u bɛ ka tiɲɛniw kɛ wa min ye Félix Tshisekedi ye ko ale yɛrɛ y'a wele Luanda ka kuma fɛ k'u ka wuli ka jɔ kɛ n'o tɛ kɛlɛ in ko a dara wuli ka bon Ethiopian Airlines ko ale ye dɔ fara a ka tɔnɔ kan Falaye san 2025 kɔnɔna na sa 14 kɛmɛ o kɛmɛ 14 o farala a ka fɛnw kan min ye dollar wari miliyari 4 buruburu 4 ko a y'o de sɔrɔ kelenkɛrɛnna sa sira ka bɔ komi n'a sɔrɔ a ye 2 de fara a ka baaraw kan ka kɛ n'a ka laɲiniw ye jaabi ninnu olu bɛɛ lajɛlen wɛntɛrɛ kunungo Ethiopiekaw fɛ yen o Ethiopie kelen kɔnɔna na sa diɲɛ seleke naani bolofara min sigilen don adamadenya ka jo sariya hukumu kɔnɔna na ale fana ko sa ko ka wuli ka jɔ kɛ Tigre n'o ye Ethiopie marabolo dɔ ye Falaye kɛlɛ min bɛ bi ko kɛlɛ fana ka kunbɛn ko janvier kalo kɔnɔna na sa ko min ye mugu ci cayara ye kosɛbɛ Tigrekaw kɔni k'olu kɔni kɛlen ka muruti boloda kabini san 2022 ko k'a lajɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la yaasa maanifin n'u bolominɛw olu bɛ se cogo min na ka lakana kunnafonidi dɔ senfɛ kunnasini ko min ye Grenoble procureur ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko maa dɔw kɔni bɛ sa Falaye k'olu kɔni olu ɲɛ tana ye cɛ ni cɛ ka kow ye Faransikaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa a nana ye k'a fɔ ko min ye maa 89 ye ko olu de kɔni jatelen don nin ko in hukumu kɔnɔna na waleya mun don sa ko n'a sɔrɔ a kɔnnen don kosɛbɛ sabula dendanuw k'u bɛ k'olu sen don a waleya in na fana ka fara u yɛrɛ kan États-Unis kaw fɛ yen Franck Ribéry an bɔra ka min fɔ sa Falaye ko Franck Ribéry fana tɔgɔ b'a la dɛ nka ale ka avocat wulila n'o k'i jɔ k'a yira sa k'a fɔ ko ale ma jɛn o ye
Carlo Alberto Bruza a y'a yira sa BFM TV sanfɛ k'u bɛ ka kuma mun fɔ Ribéry ma ka kɛ ni Ashton fɛn ye ko o kɔni ye nkalon ye ko tiɲɛ fosi tɛ a la ko a ni tiɲɛ ma surun hali dɔɔni farikolo ɲɛnajɛko ta nasira kan halisa kafu ale bɛna lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ nin kalo in tile 13 Dar es Salaam kaw fɛ yen min ye kafu ɲɛmaa ye n'o ye Patrice Motsepe ye sa ko o senfɛ u bɛna ɲɛfɔli kɛ min ye farafinna balontanw bɛna sigi sugu minnu kan baaraw bɛna kɛ cogo di ale ni Coupe d'Afrique nata n'o ye san 2027 Coupe d'Afrique ye n'o kan ka kɛ Kenya, Tanzanie ale ni Uganda kaw olu fɛ yen AS Sama ale ye tourbillon bati Kayikaw fɛ yen fala ye min ye yɛlɛmani tɔn ye 2-1 o kɛra sibiri tɛmɛnen stade Abdoulaye Makoro Sissoco la balontan in bɛ tali kɛ min na sa o ye championnat 3e division ye ka taa se super division ale ma sa n'o ye 2e division ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen labɛnna Kayi ligi ale fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka dɔ fara farikolo ɲɛnajɛ ale taga ɲɛ kan Kayi marabolo ale kɔnɔna na o bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la mun dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman kan ye sini kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'o d'a ma sunkalo Ala ka musaka nɔgɔya ni silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45